Ambalmau anga bi araba dunya adon kibaru february kalo tletan wulun fla abena damne ni yere nyininga au chukorobaw ani musukoroba minum be ni don kibaru lameli kadi au ye basro tumandola au fana beka au yere nyininga fasokoina mali kabli nazaraw tara kabo mali dugulukan fo ameyro mine ina foko be mali tasira jamana maraba minnu nu sigira faso mali bakuna ni dow ya mara ina fo u facien kasoro aw yɛrɛw be fɛn min fɔ o ye ka fɔ fanga ye kalifa ye to tilen bannen kɔfɛ fo ka se bi ma maa ni sigira fanga na mugu mi sigi hali ni mugu y'i sigi kɛ a kɛra jamanadenw u ka wuli ka dɔ senfɛ fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye ala ka hinɛ General Musa Traoré la bi ale ye ala ka hinɛ Modibo Keita la ale ye u ka fanga minɛ nka o senfɛ mugu ci ma kɛ jolibɔn yɛrɛ ma kɛ nka ale bɛ bɔ fanga na tuma min n'o ye ala ka hinɛ General Musa Traoré la ale ka fanga firi kɛra waati min a jolibɔn fanga bonyana kosɛbɛ o General Musa Traoré a minɛlen kɔfɛ jamanadenw joli bɔnin kɔfɛ a ka kiri senfɛ a ye kuma dɔ fɔ n'o kɛra i n'a fɔ galoma yira a waati minnu y'a lamɛn sabu General Musa Traoré a tun ko ala i tɛ ji to nɔnɔ na min kɔni ye ale bɔ fanga na minnu bɛ yen n'olu kɛra kɛlɛbaw ye a y'a sɔrɔ anw ka funangɛniya fanga ka bon kosɛbɛ fɛn minnu fɔra anw denmisɛnw ye o ye k'a fɔ jamana in n'i y'a ye a bi kɔ k'o ye General Musa Traoré n'a somɔgɔw ka karaba fanga sigilen ye binjɛni fanga sigilen ye u ka baaraw a tɛ taa kɛ jamanadenw ka hɛrɛ sira fɛ o General Musa Traoré a minɛli min kɛra tuma min na jamanadenw lamurutira mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu y'a jira k'a fɔ démocratie n'o ye bɛɛ jɛ fangasigi ye ko ka fanga ka kɛ i bi ka bɔ a nɔfɛ jamanadenw ka danaya kalifa i ma san 5 fanga o bi kalifa i la n'o san 5 kɛra banfɛn ye i bɛ se ka danaya in k'a lakɔrɔyali ɲini jamanadenw fɛ tuma min na u jɛna bɛ se ka san 5 wɛrɛ kɛ o ko ye démocratie ni bɛɛ jɛ fanga ye nka General Musa Traoré bɔ fanga na don min a gɛlɛyara kosɛbɛ a jolibɔn fanga bonyana ale ye galoma yira kuma min fɔ a ko ala tɛ ji to nɔnɔ na yala o tuma General Musa Traoré tun b'a kalama ka fɔ janfa de labɛnnen don wa yala ale ka fanga a y'a kɛ kɛcogo di yan'a bɛ fatu General Musa Traoré anw ka ɲininkali sira ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'i y'a ye anw bɛ segin kuma ninnu kan kunnafoni sugu kere si kelen fɔcogo wala o fɔli o siɲɛ 100 aw yɛrɛw ka fɔli la o ka fisa kuma sintan 100 fɔli ye don min na General Musa Traoré a tun y'an bisimila a kumana ka fanga kan o de senfɛ sa a kɛra i n'a fɔ baara minnu tun kɛra ale fɛ komi hadamaden baara don a ye se ka kɛ o fanga kɔfɛ furancɛ jan kɔfɛ a yɛrɛ sigilen k'i taasi k'i miiri fanga kɔfɛ a yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ o don o y'a sɔrɔ a minɛlen kɔfɛ a ye san 10 kɛ kaso la san 10 kaso bannen kɔfɛ tuma dɔ la tiɲɛ caman na bange nka o n'a ta bɛɛ fo ka taa saya se cɛkɔrɔba ma a faso in tun ka gɛlɛya ma kosɛbɛ anw tun ka ɲininkali sira ma baro laban minnu tɛmɛna n'a cɛ cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ o filɛ an ye jamana kɔrɔya di ɲɔgɔn ma gundu t'o la bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen i ko i ka kuma la ko n ye jamana in mara tiɲɛ don n ye jamana in mara ne b'a fɔ n ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n y'o kɛ o de ka bɔ hakili la cogo di n'u bɛ taa kaburu kɔnɔ n'u bɛ taa kaburu kɔnɔ amina yarabi ala ma n'a co jana bon ni ko ne bɛ jamana in fɛ baw ye nkalon tigɛ mais wallahi n bɛ jamana in fɛ bon n'a y'an sigi an bɛ jamana kuma de fɔ dɛ n ye nin fɔ sisan nɔ o bɛ yen nɔ et puis bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ dogona ko ye o bɛɛ b'o kalan o ye dogona ko ye mun b'o kɔnɔ an b'a an ɲɔgɔn sɔn hakili la filanan gɛlɛya bɛ sɔrɔ la jamana bɛɛ kɔnɔ an minnu bɛ an tɛ gun na an tɛ kɔgɔjida la gɛlɛya ka tɛmɛ anw de ka tɛmɛ bɛɛ kan fo an k'o kuma fɔ o tɛ gundo ye o tɛ gundo ye. General Musa Traoré a m'i da don a la a m'i sen don a la o de tun ye kumajugu ye san 22 ani kalo 4 tile 6 i y'o o kɛ jamana mun kuntigiya la i se k'i sigi ka gɛlɛya k'a fɔ k'i b'i ɲɛfɔ n'i bɛ se mɔgɔ min se ka i kuma ɲɔgɔnya k'i hakili sigi i b'i ta fɔ a b'i ta fɔ aw bɛ bɛn kan kelen kan i bɛ taa yen mɔgɔ n'a bɛ sɔn k'i jigi sɛmɛ i bɛ taa yen hali ni baro in dana ni ma a bɛ wasa kɛ nka ne tun b'a fɛ k'i ɲini ka fɛn min na nin bɛɛ kɔfɛ hali ni kɔsa fɛ furugu minnu bɛ politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta ani Soumaïla Cissé
président ko kwale ya bolobo annofe ukana uka jamana dilani badiya ye Sumaila ko kwale ma président bolo ye jamana dun denw kamana gwanen do an bi gɛlɛya min na Mali kɔrɔn fɛ ani Mali camancɛ yɔrɔ la Général Musa Traoré yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min e fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o y'o ye ni Ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban banbaliya la o tɛ se ka kɛ ni n ko n bɛ da don a la ni Ala ma sɔn n da tɛ don a la ni Ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni Ala sɔnna Ala de b'o latigɛ dɛ ni Ala y'a latigɛ n bɛ Ala deli ko n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ n bɛ ko kelen de fɔ wallahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan ne talona yɔrɔ yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ wallahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a Ala sɔnna ni ye n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye n'u sɔnna n t'a ma a fɔra a banna n'u ma sɔn n t'a ma n t'a kɛ dogo la dɛ n t'a kɛ dogo la n bɛ mun kɛ dogo la o tɛ nin ye o tɛ nin ye bɛɛ bɛ nin kalama ni Ala sɔnna an bɛ Ala tɛ deli ka sigi tuguni k'a deli ka d'ale ye n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i ma deli fana a tɛ fosi tiɲɛ ma a bɛ fɛn de ɲɛnama ni Ala sɔnna an bɛ Ala deli ani Ala deli an bɛ Ala deli k'a fɔ Ala m'an bɛn n'a sahaba ma n'a bɛnna sahaba ma banna ba ne yɛrɛ bɛ dugawu don kɛ sabu ne Jose Traoré don min jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita bi kanbɔ fanga nɔfɛ Serikɛ ye weri bila ma ko n ka taa ɲɔrɔ ne fana b'o fɔ e ye nin kɛnɛ in kan a ko IBK k'a b'a dɛmɛ ka fanga ɲini a teri don a jɛɲɔgɔn don a ye fanga ɲini hali ni bɛ k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ ne fana bɛ Ala deli ni e da ɲuman bɛ se ka don o la jamana jɔli kama jamana basigili kama n'o bɛ se ka kɛ don nata la n'o bangena fɛn min an tɛ n'o ye kuma laban min bɛ n fɛ an ka jamanadenw kamana gannen don kojugu u jigila tigɛlen don ko ni i fa dugukolo kalayara k'i bɛ taa ɲɛnimabori la o maliden min bɛ jamana kɔ kan bi dɔw ko u bɛ ɲini ka caya ni jamana kɔnɔmɔgɔw ye tunga mansuma sigiyɔrɔ ka kalan malidenw kamana gannen don ne dun limaniyɛnen don k'a fɔ e bɛ mɔgɔw bila sira min kan sira ɲuman de don ni n ko sisan i ka fɛn fɔ malidenw ye min b'u hakili sigi ani bɛ bilasiralikan min fɔ ye e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ ne fa n den ni kuma cayalen ye dɔrɔn ko ma ɲa ko ɲana kuma tɛ tiɲɛ n b'a fɔ sisan n ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu ye marifa ta kɔrɔnyan fan jamana cɛmancɛ la mais jamana yɔrɔ bɛɛ marifa bɛ bɛɛ bolo hali marifa bɛ denmisɛnninw bolo fulaw olu ni bamananw fula ni dɔngɔnɔw maa minnu delila ka sigi san ba yirika olu si tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ tuguni o tiɲɛ n kumana o kan mɔgɔ dɔw taara Masina ka taa kuma kɛ yen nɔ ko Général Musa de y'an bila ka taa n b'o fɔ mɔgɔ ye dɛ yala o tɛna k'a fɔ ko n ye mɔgɔ ci yen nɔ dɛ dɛ ɲininkali kɛ n ye mɔgɔ bila ka taa ko k'u ma se ka taa koro de ko parce que tɛ se ka kɛ yen nɔ ko baasi tɛ an k'an sigi n'an y'o o ɲama filɛ ji ɲamana yannen nɔ an bɛ sɔrɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ mun to o ye jamana in an bɛɛ de ta don n'a ɲana an bɛɛ ye n'a tiɲɛna an bɛɛ ye Ala m'an kisi l'o ma o tuma an m'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya mana na an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba cɛ ni muso n'i y'a mɛn i b'i disi gosi k'a fɔ n ye maliden ye o ye tuma Mali bɛ yen nɔ dɛ ni Mali tɛ yen nɔ malidenya tɛ kɛ dɛ n b'o de f'u ye u k'a mɛn u k'a don u tulo kɔnɔ u hakili k'a minɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don an tɛ se ka kɛ maliden ye ni Mali tɛ yen o tuma an b'a dilan de an ni dingɔ la n'an m'o kɛ a tɛ bɛn n'an m'o kɛ an tɛ fosi bila an ka mɔgɔw ye minnu bɔra an nɔ f'olu k'a fɔ tiɲɛna u y'u cɛsiri an ye n'an m'o kɛ u bɛ tigɛ an na dɛ Ala ka n'o kɛ n'an kɛ o kana kɛ n b'a fɛ k'o kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ maliyɛnw ye mun bɛ kɔrɔnyan fan na o tɛ se an bali k'an ka jamana dilan dɛ bolonɔ bɛ bila sɛbɛn na don min mars kalo tile 15 san 2015 ko caman ɲininka n ko bolonɔ bilala mun na tiɲɛ don o y'an kalikan ye mais kalikan wɛrɛ bɛ yen nɔ dɛ o ye an ye n ka malidenya de ye n b'o de fɔ sisan nɔ n ko an maliden an bɛ se k'an sigi n'an y'an sigi an bɛ hakili jakabɔ n'an y'an hakili jabɔ hali an bɛ sɛbɛn nin to yen nɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an ka Mali dilan i m'a ye n bɛ ko kelen de f'i ye n'i ye sɛ nugu tilennen ye dɔrɔn kana ɲininkali kɛ kɛlɛ b'a kɔnɔ
malidenw ka muruti i bɛ muruti jɔn ma i bɛ muruti yɛrɛ ma olu ma dɔn k'u bɛ bɔ Mali la u bɛ taa don jumɛn na u bɛ taa don a jumɛn na u k'o fɔ n ye n'an ye Mali ci an tɛ ka taa faso sɔrɔ an yɛrɛ kɔ a banna o tuma an kana an ka faso ci an ka faso dilan a kɔni tɛ se ka kɛ foyi tɛ se k'o kɛ an k'a kɛ ten n'u b'a fɔ ko de fɔ maliyɛnw k'u t'u hakili la yala baro in ni Ala sɔnna ma don nata na bɛna baro wɛrɛ kɛ yala e tun b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ wala ne tun kan ka ɲininkali dɔ kɛ min jaabi b'e kɔnɔ ko ne da ma s'o ma wa an k'a to sen wɛrɛ ta n'i nana tuma min an bɛ o baronin kɛ ɲɛtɛ i Tarawele marabu sɛlɛ amina yarabi amina yarabi Ala bɛn na ɲɔgɔn caman ma yarabi Ala bɛn na caman ma i ye denmisɛn Ala min ma b'a la tijani kɛnɛ Ala ma dili ma Ala min sɔnna Ala min wasala ni Ala kɛra hɔrɔma ka sɔrɔ sali Ala Muhamadu salim marhaba an balimaw ni a y'a sɔrɔ jamana kuntigi fɔlɔ Modibo Keyita o minɛna o sara kaso la Général Musa Tarawele ale fana minɛna a ye san 10 kaso kɛ nka Ala y'a kɛ ale nana labila latigɛ ka baaraw don o Général Musa Tarawele a ye fɛn min fɔ an ye faamuyali kɛ maa min fana kɛra Général Musa Tarawele o ka fanga in minɛ sabu ye baga ye o ye Amadu Tumani Ture ye o Amadu Tumani Ture ni bɛɛ tun b'a fɔ ale ma ko bɛɛ diɲɛ fanga n'o ye démocratie ye ko o kɛlɛ cɛbali le soldat de la démocratie o fana laban o nana gɛn fanga na o tɛ fanga firi fila ye o gɛnni min kɛra maa minnu sigira fanga na kɛra Général Amadu Aya Sanogo o n'a fɛ mɔgɔw ye ninnu fana ye marifatigiw ye o Aya kɛtɔ ka fanga bila professeur Jɔnkunda Tarawele o sigira fanga na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o yɛrɛ ka fanga kɛra cogo min maliden dɔw murutilen ni u fitinɛni u taara o kama Kuluba Cheikh Modibo Jara an ka barosigi dɔ senfɛ a ko ale b'a ye don min na Kuluba ale tun ma limaniya yala tun bɛ nin na wa o kɔni sera ka fanga fori Ibrahim Bokar Keita min n'a mɛnna politiki kɛnɛ kan maaw tun jigiba b'ale kan ale fana nana sigi fanga na a ye san 5 fanga fɔlɔ min kɛ o gɛlɛyara kosɛbɛ o san 5 fanga in o forilen kɔfɛ san 5 wɛrɛ kalifara la san 3 ni kalo damadama yan'o cɛ ale ka fanga in o bɔsira sɔrɔdasiw fɛ o sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ o ye Asimu Goyita ye o Asimu Goyita ninnu jɛɲɔgɔnw nana sigi fanga na u ye sɔrɔsi kɔrɔ dɔ u y'o de sugandi n'o ye Bandaw ye fanga bɛ o de bolo bi olu yɛrɛw ka fanga bɛ dakun min kan bamananw ka kuma tɛ min bɛ ɲintin dilanbaga o b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la min bɛ taa ɲintin san a feerebagaw olu b'a san tuma min u b'a dɔn k'a fɔ ko wo b'a la minnu fana bɛ yen n'u bɛ taa ɲintin san ɲintin feerebagaw bolo olu fana b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la kɔrɔ ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ ɲintin dɔn ko fɛn wo ma don a dilanbaga b'a dilan ni wo ye a sanbaga n'ale bɛna feere o b'a san ni wo ye min yɛrɛ bɛna san u bolo ka taa haju ɲɛ o b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la Mali yɛrɛ bɛ dako min kan bi yala o lahalaya kelen don sa wa mana bɔ sira o sira fɛ kabili 1000 ni 960 san ka se san 2000 ni san 21 ma jamana fanga feere ni y'a siɲɛ 4 ye wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi san 10 laban in kɔnɔ min ye ATT ka fanga ye coup d'état de ye ATT ka fanga in feere o ATT ka fanga o sigira k'o feere coup d'état ye o sabu ye o bɛ bɔ fanga na coup d'état n'o ye sɔrɔdasiw ka marifa ta jamanadenw ka murutili kɔfɛ ka fanga bɔsi ATT ka fanga in bɔsira ko ka fanga dɔ sigi n'o ye jamanadenw ka danaya fanga sigilen ye o fanga kalifara IBK la o sɔrɔdasi kelenw nana IBK fana ka fanga paron k'o minɛ o minɛ ni hakilina minnu ye ko jamanadenw banna ka muruti o fanga ma n'a yera ka fɔ san 10 kɔnɔ coup d'état fila ka kɛ an fa dugukolo kan maa ka kan k'i yɛrɛ ɲininka yala mun de y'a b'a to Mali fangakuntigiw fanga ti forow fɛ fanga ti bila u fɛ ni hɛrɛ ye fiyewu Mali bɛ kabili yɛrɛma hɔrɔnya taara Mali fɛ fo ka se bi ma Mali ka fanga bi fori lahalaya minnu na a nana kɛ sabu ye bi aw caman bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ aw yɛrɛ ɲininka yala Mali yɛrɛ ka fangako jamana maracogo yala n'a y'a sɔrɔ fɛn min bɛ fɔ bɛnjɛ fangako la sabu kuma daminɛna 1991 ka se bi ma yala ɲɛci yɛrɛ bɛ bɛnjɛ fanga na anw fɛ Mali kɔnɔ wa yala fanga bi kalifa mɔgɔ minnu na ka fɔ u ye jamana kumabɔdenw ye danaya bɛ daw kan k'u sigi fanga na olu ka fanga bi laban cogo min maa bi yɛrɛ ɲininka yala ɲɛci bɛ bɛnjɛ fanga sigi la wa jama ka jɛ kama sugandi k'o sigi fanga na yala ɲɛci b'a la wa fanga dafiri min kɛra 1968 kana fanga dafiri kɛ Bafulasan o ni san 12 ni san 13 furancɛ la min yɛrɛ kɛra san 2000 ni san 20 o fanga firi min fana kɛra maa bi yɛrɛ ɲininka o tuma yala Mali dun mago bɛ jamana kuntigi sugu jumɛn na jamana ɲɛmaa sugu jumɛn na jamana in mara bɛna kalifa jɔnni na n'o bɛna kɛ danayatigi
n'o bɛna kɛ layiduutigi ye n'o ka fangasigi bɛ kɛ hɛrɛ ye jamanadenw ma dalu ani sababu ɲuman jumɛn bɛ se ka to Mali a bɛ se k'i kiimɛ jamanaw ma jamana minnu u yɛrɛw b'a fɔ minnu ma ko démocratie jamanaw Mali bɛ se k'i kiimɛ olu ma cogo di nin de bɛna kɛ an ka bi dunkibaru a baro fanba ye baro min bɛna sigi aw balimakɛ Jose Traoré ani Amza Sidibe ka fara radio ɲɛta kunnafoni kɔlɛ a ɲinibaaw bɛɛ lajɛlen ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan. Jamana fanga dafirili min kɛra san 2020 fori waati a sɔrɔla waati la waati min gɛlɛyaba tun bɛ jamana kɔnɔna na o gɛlɛyaba ninnu o nana wolo fɛn min na o ye jamanadenw ka muruteli de ye Ibrahim Boubacar Keita n'ale ye jamana kuntigi kɔrɔ ye a ka fanga in firili sabu sɔrɔla muruteli senfɛ muruteli min fanga bonyana kosɛbɛ jamanadenw tɔgɔla wasabulon min bɛ yan u taara o de daminɛ fɔlɔ nka a kɛra kabili ale ka fanga in tako filanan sigi kɛra o sugandili baden kɔfɛ fo ka taa ka fanga in dafiri don min fanga in marali ma nɔgɔya Ibrahim Boubacar Keita bolo minnu bɛ yen n'olu tun ye wulikajɔ sababu ye olu ko bɛɛ fanga sigi ko fiɲɛw b'a la a kɛcogo man ɲi a ma dabɔ jamanadenw ka hɛrɛ kama jamana mara ko mara kɛ kojugu de y'a to Ibrahim Boubacar Keita mɔgɔ minnu wulila nɔfɛ k'a kɛlɛ a ka fanga ko la olu ka wuli kun tun y'o ye o siratigɛ de la sa mɔgɔw bɛ mɔgɔ la anw fɛ Mali kɔnɔ yan olu ko Mali in tɛna se k'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu fo k'a sɔrɔ jamana kumabɔdenw minnu bɛ yen n'u ta ye fasoko ye dala kuma tɛ dɛ a b'i ŋaniya na i bɛ baara kɛ ni a ye i cɛsirilen don n'a ye fo mɔgɔw de ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri min b'a to jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Jafilɛ bondaso kura min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko TM1 olu ye hakili jagabɔw kɛ minnu yɛrɛw bɛ yen n'olu ye fanga marabaaw ye kabili san 1992 ka na se san 2002 ma olu ye san 10 fanga mara kɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma tɔn ma sigi min ye fanga in dafa ka segin olu kan min ye adama tɔnɲɛmaa ye bi n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare ye ale ye i fɛ la fɔ nin ko kan aucune force fanga si tɛ yen k'a fɔ ko fanga kelen aucune composante de la nation ne se trompe maa si kana a miiri k'a fɔ e ye fasojɔ bolo dɔ ye k'e fana kelen bɛ se nous nous devons de construire pendant les 10 an ka kan k'a lajɛ san 10 nata ninnu voire les 20 ans à venir fo ka taa san 20 nata ninnu fana o fana kan ka lajɛ yɛrɛ koyi ni san 10 in ma bɔ san 20 nata ninnu une union sacrée de toutes les fo malidenw ka jɛ politiki bolo bɛ Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i mana kɛ bolo mɔgɔ ye bɛɛ ka ji ye ka ɲɔgɔn minɛ autour d'un objectif vital pour notre nation laɲini minnu bɛ fasoko la o laɲini ninnu an bɛ se ka o ladila cogo kura min na à savoir n'o de ye restaurer l'intégrité ka jamana mara jamana dugukolo halalaya Mali dugukolo yɔrɔ minnu minɛlen don faso la o dugukolo bɛ se ka segin Mali ma cogo min wa o dugukolo kɛnɛ a bɛ se ka matarafa ka makaran k'a kɔlɔsi k'a lafasa cogo min la cohésion et la stabilité de notre pays malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni karama cɛfɔ ni kanbɛn ani kana o bɛ se ka sabati Mali dugukolo kan cogo min 92 san 1992 kabili o waati 2020 on est en démocratie fo ka se san 2020 ma ko an bɛ bɛɛ fangasigi bɛɛ mara la et voilà a filɛ 2 coups d'état jamana fanga pɔrɔna sɔrɔlasiw fɛ siɲɛ 2 ça pose un réel problème tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ko gɛlɛnba de nin ye ko dɔ ye ko min a bɛ gɛlɛya ko fɔ surtout que personne kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔgɔ si tɛ yen n'a dit que je remets en cause le système de la démocratie k'a fɔ ko bɛɛ fangasigi bɛɛ fangasigi foroba fangasigi k'a fɔ ko fɛn ɲuman tɛ wa maa si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ o tɛ fɛn ɲuman ye mais nous nka anw minnu bɛ yen bi ce qui a attiré notre attention anw ka hakilina bolila fɛn min kan et qui fait l'objet de notre préoccupation n'o ye an ka haminako ye n'o kɛn bɛ k'an kɔnɔ gan bi an bɛ tile min na c'est que o de ye les partis politiques politikitɔn minnu bɛ yen n'olu dilanla faso kɔnɔ sont créés
olu dilankun wɛrɛ foyi t'olu la fasodenw fɛ doivent exercer leurs activités. fo politiki n'o de ye jamanadenw ka tɔnbolo fara minnu bɛ yen n'o tɔnw bɛ sigi u sigikun ye fɛn min ye u ka kan k'o de kɛ jamana kɔnɔ. Chercher à conquérir le pouvoir. n'o de ye ka hakilinaw di hakilina minnu ani cɛsiri minnu b'a to u bɛ se ka fanga sɔrɔ ka fanga ɲini fo ka fanga sɔrɔ. En vertu de la démocratie. i n'a fɔ bɛɛ ɲɛ fanga ye bɛɛ fanga sigi o danjɛw sigi a y'a kɛkun sigi ni lahalaya minnu ye. En vertu du respect de règles. bɛɛ jɛ fanga sigikun minnu b'a la laɲini minnu b'a la ani kɛkun minnu b'a la i n'a fɔ a nafa a n'a tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogo min. Sans lesquelles il n'y a pas de démocratie. n'o kɔni ma kɛ bɛɛ an miiri bɛ bɛɛ ya fangasigi min na bɛɛ jɛ fangasigi min na o tɛ tiɲɛ ye wa mawaleya yɛrɛ. an balimaw nin tun ye Cɛmɔgɔ Sangare ye o Cɛmɔgɔ Sangare o de bɛ adama politiki tɔn ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ y'a nana anw fɛ Mali kɔnɔ 1992 fo ka se san 2002 la tɔn min tun bɛ fanga na o tun ye adama ye. Alpha Umaru Konare ale bɛ fanga bila don min ale fana ye wele bila mɔgɔ min ma ni jamanakuntigiya kalifalo la o tun ye Amadu Tumani Ture ye. N y'a jira u la k'a fɔ Amadu Tumani Ture ka fanga ma fori fanga tɔtɔlen kalo damadama Amadu Aya Sanogo olu nana fanga in baro. O fanga de kalifara o furancɛ fanga min tɛmɛna o fanga kalifara Ibrahim Bokar Keita ma. O Ibrahim Bokar Keita tɔgɔlatɔn olu fana y'u ka hakilinata di jamana in bɛ dakun min kan. C'est la transition du Mali compte tenu de ce qui précède. Ka kimi jamana bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na. Notre regroupement, l'Alliance Ensemble pour le Mali, anw ka fara ɲɔgɔn kan politiki tɔn n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan faso ye Mali ye. doit œuvrer par tous les moyens légaux. O ka kan ka sariya ye yamaruya sira o sira da olu ma o ka kan ka i cɛsiri cogo min na kɛcogo min ni jamana sariya bɛ bɛn n'a ye. Pour k'a lajɛ faire partager la position u fɛla ye min ye ka jɛ k'u fɛla tila u ni ɲɔgɔn cɛ. que la mission essentielle de la transition du Mali K'a est fɔ de ko- créer les conditions k'a fɔ ko jamana bɛ furancɛ fanga minnu na o furancɛ fanga in ani lahalaya minnu n'o bɛ se ka to furancɛ fanga in pour un retour rapide à l'ordre constitutionnel normal. jamana in bɛ dakun min kan ani jamana in ka kan ka yɛrɛ sɛnsɛn cogo min k'a tɛmɛ ka se jamana ka kan ka mara ni sariya ye sariya min n'o ye jamana sariya taasiraw ye Mali bɛ se ka segin o taabolo ɲuman kan cogo min. 2. Réaliser la révision de la Constitution. K'a lajɛ k'a laɲini filanan ye fɛn min ye jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun o sariya kolo o bɛ se ka lajɛ cogo kura la ka labɛn cogo kura la ka ladilan cogo kura la. La relecture de la loi électorale. Sariya kolo minnu bɛ yen n'o bɛ jamanadenw ka ninɔgɔmɔgɔ sugandi ninɔgɔ ɲɛmɔgɔ sugandi o sariya kolo in bɛ se ka labɛn cogo kura la cogo min. La loi organique et la charte des partis politiques. Jamana yɛrɛ bɛ labɛn sariya kolo minnu fɛ. La loi organique et la charte des partis politiques. Ani sariya min n'o bɛ jamana politikitɔnw olu ka lahalayaw baara minnu b'u fɛ politiki baara minnu b'u fɛ o politiki baara ninnu sariya kolo min n'o bɛ o baara ninnu kofɔ ko sariya in fana labɛn cogo ɲuman na labɛn cogo kura la. 3. A sabanan Organiser les élections générales propres ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to jamana kuntigi sugandi min n'o dɔgɔdalen don yanni kalo damadama cɛ o bɛ se ka labɛn cogo ɲuman na cogo min. transparentes, Ok. inclusives K'a kɛ jɛlenya ye wa mɔgɔ si kana bila kɛrɛfɛ bɛɛ da ni bɛɛ sen ka don a la. crédibles, conformément aux normes A ka kɛ ni jɛlenya ye i n'a fɔ kow kan ka kɛ ni jɛlenya ye jɛlenya cogo minnu na olu walew bɛɛ ka sabati. standards internationaux. Diɲɛ jamana tɔw u ka bɛɛ bɛ sabati ni waleya minnu ye an yɛrɛ ta ka ko ye. La réussite des prochaines élections générales nécessite Jamanakuntigi sigi min n'o dɔgɔdalen don n'o ye an bɛ ka sɛnsɛn ka se olu ma o kɛcogo ɲuman dabali ni kɛcogo min bɛ o la premièrement fɔlɔfɔlɔ ye min ye? premièrement A fɔlɔfɔlɔ le retour de la confiance entre les acteurs du processus électoral malien. danaya ka lakɔrɔya danaya ka segin minnu bɛ yen n'o o ye jamana politiki cogobabaw ye politikitɔnw fara kulu kan kulu minnu n'olu ye politikiko ɲɛnabɔbagaw ye danaya ka lakɔrɔya wala danaya ka segin u ni ɲɔgɔn cɛ. 2. La Enfin, recherche de l'inclusivité dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ min b'a to bɛɛ da bɛ don a la bɛɛ sen ka don a la
bɛɛ niyɔrɔ ka kun a la. Et du consensus politique. Jamanadenw kan ka bɛn politiki walew la cogo min ko fɛɛrɛ n'o dabali tigɛ. Tout le processus. A ko sɛnsɛn et le respect strict de la durée de la transition. Ka bɛn a kan furancɛ fanga in dɔgɔdara ka a bɛn furancɛ min kɔnɔ o kana wuli fiyewu o ka labato. À cet effet, notre regroupement note avec une certaine satisfaction la réactualisation par le ministère de l'administration territoriale Mali et de la décentralisation du cadre de concertation nationale ministère de l'administration territoriale décentralisation jamana fanga mara bondaso ani fanga chema bondaso olu parti politique société civile et mouvement signataire ani minumbe no yubolo no blake chefo ni kambe mbenga wole sebena usratege de la sa kulumimbe no lo ko franyonga mali no nyamgoy dr bukari teritai o dr bukari teritai ray politique to min dumbe fangana no ibrahim bokar keita to tola toy o ye o ton kundigi ni politique colonie n'a be fama ko alliance ensemble pour le Mali kat je ki utege di nyoma faso Mali kula ulu ye tekele hakli jagabo minke franche fanga mi ni afranche fanga be Mali kono ni wati la o franche fanga yi abiseka aka baraw ke jogo min ka senzen fokasi jamana kulatigelaw ani jamana kuntigi kurasigi minu no kanga ke ni nunu ka franche fanga yi no forila yelema minu be no kanga do politiki srafe fanga bonda soula na kera on fe abamako ningalo intleta ni sabatemene aleye dr bukari treta aye dandigeli minge o keneka o de tunyeni ye ulo fana yu ka hakilna tadi franche fanga yi alla sagon jogo nyomanka ambalma kalo chama temene kofe na tunyi mando imam mahmudi ko minun tunye danaya dakan ka ku ka nyemgo ye no ye nyemgo min ne kulatigela min no be blasra be fo mi man nazara kana ko autorité morale kulumin tun wulila no o ye M5 RFP mo ye nunu de kera wulika do kulu ye min ye Ibrahim Bokar Keita o ka fanga kele imam mahmudi ko de tunye o ka nyemgo ye tunye danaya takada mo min kan ko ale fana ye kambo abe fo mima manifeste pour la refondation du Mali qui fait la ningania jira woleke nimbe talike Mali faso lajo chogo kura no refondation ale rekoni fe ye damakashi de ke ko jamanadenw ka foroba kɛnɛ sigi n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ye jamana in bɛ se ka kisi cogo min a ye o baro sigi de kɛ ni faransikaw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni jafilɛbonnaso min bɛ yen n'o ye France 24 ye ko min ye a kɛnɛ ye Imam Mahmudi ko ani u ka kunnafoni laselaw u ye baro sigi kɛ Imam Mahmudi ko fɛ ko min ye Mali yɛrɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fini kelenya fini kono min dumbe o maldenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna ko min ye politiki kulu jamana joli dabali n'a fɛɛrɛtigɛ kulu ye kolu cɛrinen don o lahalaya la ko ni jamana denw ka ɲɛmɔgɔya sigi kɛra nin lahalaya la ko a dɔ la a ye se ka kɛ a na Mali yɛrɛ sama ka taa kunbalana o siratigɛ de la min ye Imam Mahmudi ko ye a y'i kanbɔ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ lajɔli cogo kura ale y'a ka hakilinata di min ye fangafiri min kɛra utukalo tile 18 tɛmɛnen n'o kɛra sababu ye ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paro Imam Mahmudi ko ale kɔni limaniyɛnen don k'a fɔ a tun kan ka kɛ sabu de ye malidenw n'u ka sɔrɔlasiw se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ko la cogo min ka kɛ kelen ye nka ye min kɔlɔsi fo ka se bi ma danaya tɛ Mali sɔrɔlasiw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani politikitɔn fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ wa Mali dun tɛ se ka lajɔ cogo kura la n'o ni lahala in ma bɔ ye Imam Mahmudi ko fanga feere min n'o kɛra n'o Ibrahim Bokar Keita ka fanga feereli ye ko kɔni kɛra kɔrɔlen ye tɛmɛ kɛra o kan ale fɛ fɛn min ni kɛli ka kan bi o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min fili minnu kɛra
waati tɛmɛnen ninnu na segin kana kɛ fili ninnu kan tuguni o min ye kumaɲɔgɔnya ye ni marifatigi minnu bɛ n'olu tun ye marifa ta ka Mali kɛlɛ Imam Mamudu Diko ale kɔni limaniyalen don ka fɔ o lahalaya min bɛ faso kɔnɔ bi kodɔn ni hakili ɲumanya kan ka a wajibiya fɛɛrɛ kan ka ɲini ni kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛw ye ni ninnu ka ko fɛɛrɛ ni dabali ma se ka sɔrɔ a la hali minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali dɛmɛ kɛlɛ ko la min b'a to jamana in bɛ se ka lakana ko o ko bɛɛ lajɛlen o bɛɛ kunbalan na bi yala mun de kan ka kɛ Imam Mamudu Diko a ko Mali bɛ kɛlɛ banbali de la o kɛlɛ kundalajan in bɛ se ka kɛ sabu ye ka faso yɛrɛ ko ka faso ko ban pewu Imam Mamudu Diko a ko politiki ŋaniya tɛ ale la ka fɔ ko ale fɛla wala a kɛn bɛ ka dabali dɔw dogo min b'a ni o de jamanakuntigi ɲini ye k'i sigi k'i kolokolo wala k'i cogo fanga na a ko k'ale jamanaden de jamana halaladen de y'ale ko ni a tun y'a sɔrɔ ŋaniya bɛ ale la wala ale bɛ ka nin ko in kɛ hakilina wɛrɛ b'a jukɔrɔ ko yala a bɛ kun bɔ wa ale k'i dogo ale k'o ko in dogo ka sɔrɔ ka a ka ŋaniya ninnu a bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min Amisa Sidibe Imam Mamudu Diko ani Fransikaw ka kunnafoni jafilɛ bondaso min bɛ n'o ye France 24 ye u ye barosigi min kɛ n'a kɛra nanzarakan na an t'a lajɛ cogo min an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min wa kuma in fɔra fɔ cogo min a fɔra ni fɔcogo min ye n'o ye a nanzarakan ye an b'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na bayɛlɛma cogo gɛrɛgɛrɛ la min b'a to an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na bisimila. Notre invité aujourd'hui est Mahmoud Diko. An ka mɔgɔ bisimilalen bi o ye Mahamudu Diko de ye. C'est un imam, mais c'est aussi Alimami don nga un acteur politique majeur ale ye a faso Mali kolatigɛla dɔw ye. Au Mali, il a Mali joué kɔnɔ. un rôle central l'an dernier dans le mouvement de A ka jɔyɔrɔ fanga bonyana sango kulu minnu ni a tun y'a sɔrɔ protestation minnu kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni u tun kɛra mamurutilenw ye contre le président Ibrahim Boubacar Keïta. Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in kɔna Depuis le coup d'État qui s'en est kabili fanga in firila tuma min suivi en août 2020, n'o kɛra wutukalo tile 20 tɛmɛnen ye il a pris du retrait, il a y'i i sen bɔ wala a y'i mabɔ accepte de reprendre la parole depuis Bamako. Merci d'être avec a nous. ye kuma ta kabili Bamakɔ i ni ce i sɔnni min kɛra Imam Diko Monsieur Diko. Merci bien. i yɛrɛ ni ce kosɛbɛ Alors il y a quelques jours, après des mois de a bɛ tile dɔɔni bɔ o tun y'a sɔrɔ tile caman kɔfɛ silence, vous avez publié i un tun makununnen don i tun tɛ ka kuma nka i kanbɔli sɛbɛn dɔ kɛ manifeste pour la refondation yɛrɛ kanbɔli in bɛ tali kɛ jamana in yɛrɛ jɔsen kura min ka kan ka ta ka i faso Mali sɛgɛrɛ du Mali, dans lequel vous expliquez que la situation du pays o de senfɛ i ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ ani dantigɛli kɛ ka fɔ jamana bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen min na est périlleuse et vous wa ni jamana coronen don coro min na a bɛna kɛ gasi ni basiba ye jamana ma appelez un nouveau pacte républicain i ye i kanbɔli min kɛ ko ka diɲɛ ka bɛn n'o ye fasodenw ka bɛnkan wale kura ye Je vous cite alors une question très simple. Est-ce n que yɛrɛ ye i y'a fɔ nin fɔcogo la de n yɛrɛ i y'a fɔ nin fɔcogo la nka ne tun b'a fɛ ka ɲininkali k'i la d'après vous, le Mali e yɛrɛ kɔni Imam Diko fɛ yala Mali est au bord du gouffre? yala Mali bɛ curuni dingɛ de da la wa Le Mali, effectivement, est dans une situation qui n'est pas tellement souhaitable. tiɲɛ don Mali bɛ lahalaya min ni maa tɛ Mali kanu n'a ye Même si on n'est pas dans le gouffre, hali n'a y'a sɔrɔ ko an tɛ coro dingɛ kɔnɔ je pense aujourd'hui que pour quelqu'un qui est un observateur, ne kɔni limaniyanen don k'a fɔ maa min kɔni n'i bɛ k'u kɔlɔsi i ye kɔlɔsilikɛla jɔnjɔn ye avisé, nous devrons vraiment hali jɔnjɔn ye min ni a bɛ kow joona n'a bɛ kow kalama tiɲɛ yɛrɛ la faire en sorte que la situation ne puisse pas perdurer i ka kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min i k'i cɛsiri nin ko in kana kolokolo la même manière. C'est pour cela que o de y'a to sa ni Imam Mahamudu Diko yɛrɛ enfin, publier ce manifeste. n ye n kanbɔli kɛ n'o ye kanbɔli sɛbɛn ye Publier ce manifeste pourra faire vraiment un appel n ye kanbɔli min kɛ welewelemada ni damakasi kan de don
à l'endroit d'abord de mes concitoyens ka ɲɛsin fɔlɔ ne yɛrɛ Imam Dicko fasodenw ma pour qu'on puisse vraiment se mettre ensemble. an bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ Tous, parce que seuls unis, on peut anw bɛɛ lajɛlen sabu n'an kɛra kulu kelen ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ko vraiment la relever les défis. ka bɛn ko la an na se ka kɛ sabu ye kɔnɔganko minnu n'u bɛ jamana in da la an bɛ se k'u kɔnɔganko ninnu wuli cogo min. Qui sont devant le peuple malien. min ni o bɛ malidenw ɲɛ bi kɔni. Dans peu de temps, peut-être que la communauté internationale va nous demander d'aller à des élections. o furancɛ kelen kɔnɔ ni magwɛn jamana minnu ni o ye diɲɛ jamana mɔgɔw yɛrɛ ye u ko malidenw ka wuli ka taa ɲɛmɔgɔ sugandiw kɛ. Nous allons à des élections anw bɛ ka taa wote de sira kan an b'o walew n'o labɛnw de la bi. pendant que le tissu social est complètement abîmé. anw dun ka jamana in bɛn ni karama ni bɛnko la ani ɲɔgɔn kun min bɛ jamana in kɔnɔ o fini kɔnɔ faralen dɔ bɛ yen. Et que les forces politiques sont dispersées. Politikitɔn minnu n'o o ye jamana politikitɔn ye olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ farafaralen don. Je pense réellement que la situation mérite qu'on se met ensemble. ne yɛrɛ kɔni limaniyɛn don k'a fɔ an bɛ lahalaya minnu na bi o kan ka wajibi an bɛɛ lajɛlen kan k'an lasɔmi k'a fɔ an ka kan ka ɲɔgɔn minɛ. Pour voir ce qu'il faut faire. k'a lajɛ anw yɛrɛw fasodenw an yɛrɛ damaw an bɛ se ka mun de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔgɔn minɛ in sira kan. Avant de futures élections. yanni jamanakuntigisi kura minnu n'o dɔgɔ dalen don yanni o waati cɛ. C'est cela en réalité le sens que je donne à ce manifeste. ne yɛrɛ kɔni ye kanbɔlen min kɛ ne Hima Mahamadu Dicko ye kanbɔlen min kɛ k'an kanbɔ jamanadenw ye kun wɛrɛ t'a la ni nin tɛ. Alors, vous dites dans ce manifeste, et je vais vous citer, vous dites dans ce manifeste, i ye dantigɛlikan min bɔ i y'a fɔ o dantigɛli sɛbɛn in na. et je vais vous citer, vous dites, depuis le 18 août i yɛrɛ ka dantigɛlikan in na i y'a jira kabili utikalo tile 18 tɛmɛnen i ye min fɔ. 2020, hein, donc depuis le coup d'État. kabili fanga in firila sango san 2000 ni san 20 i ye min fɔ. J'ai laissé ma porte grande ouverte. ne ye n ka daw yɛlɛli bila fɔn. Inlassablement écouté, observé. n ye lamɛnli kɛ n ye kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ. La situation me paraît trop grave pour que... waati min bɛ senna bi a waati ye waati gwɛlɛnba de ye o de y'a to sa. je garde le silence si nous ne ne tun réagissons ye makunga. pas. Maintenant, bi min ye bi ye. activement et collectivement, cɛsiri ani an ka jɛ an bɛɛ lajɛlen jɛlen kɔfɛ. alors, vous dites dans ce manifeste, et i je ye vais vous dantigɛli min citer, vous kɛ o dantigɛlikan in kɔnɔna na. activement et collectivement, l'État qui nous gouverne n'a plus de sang. an ka jamana mara min b'an kunna bi taasira kelen tɛ u la jamana mara kuntilenna kelen t'u bolo. Il faut sauver le pays. fo an ka jamana in makaran cogo min jamana in bi kisi. Est-ce que ça veut dire que le yala o kɔrɔ de ye k'a fɔ fanga min b'an kunna wa. régime qui a été mis en place depuis ni o fanga sigira kabili ce coup d'État, aujourd'hui, vous dites, nous amène dans l'impasse. an bɛ bi i y'a fɔ k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛyaw de la k'u dilalen tɛ foyi bɛnnen tɛ. Écoutez, c'est la situation certainement qui peut nous amener dans l'impasse. jamana bɛ lahalaya min na lahalaya gwɛlɛn minnu bɛ senna bi o de bɛ se ka an bila kunbalan na. Parce que, vous savez, i n'a fɔ i b'a dɔn cogo min. le coup d'État devrait être un moment et une occasion pour fanga dafiri kan ka kɛ waati ye a kan ka kɛ sabu ye sabu min bɛ a to kɛrɛnkɛrɛnnenya na. sceller une certaine réconciliation entre l'armée ka se ka labɛnni kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ka bɛn ɲɔgɔnya sigi jamana sɔrɔlasiw ani et le peuple malien. ani faso jamanadenw. Mais malheureusement, il faut le constater que tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a y'a sɔrɔ o tun tɛ ko bɛn da ye kɛ. avec beaucoup de difficultés et tout ce qu'il y a eu. gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o sɔrɔla kɛ fɛn ye. Comme haut et bas dans cette situation à faire. jamana in bɛ lahalaya minnu na kɛta ni fɔta minnu kɛra bɛɛ fɛ. En sorte qu'il y a encore ni a tun kun ye bɛn bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. de méfiance de part et d'autre entre. siga de bɛ ani ɲɔgɔn ta ye baliya de bɛ kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Cette armée
o anga jamana solasiu qui est une armée républicaine, une o armée dun du ye peuple. jamanadenw ka foroba lakana kulu de ye Alors, entre cette armée o et solasiw ni une grande partie de la classe politique malienne. jamana politiki kulu fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ Nous devrons aujourd'hui restaurer cette confiance. an bɛ don min i n'a fɔ ko bi danaya de kan ka lakɔrɔya danaya de kan ka segin jamana sɔrɔlasiw ni jamana bolofara tɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ On ne peut pas faire une refondation de notre pays an tɛ se ka jamana in jɔcogo ɲuman ni jɔcogo kura la tuguni fo si on ne refonde pas cette situation. n'an ma nin ko in ladilancogo kura la Ça va commencer d'abord par la refondation de notre armée. a bi daminɛ ni an ka sɔrɔdasiw labɛnni n'o de ye k'u labɛncogo kura la u ka kɛ sɔrɔdasi ŋanaw ni fasoden ɲumanw ye La moralisation de notre armée an ka jamana sɔrɔdasiw labɛn jogo ani walew sira fɛ et la réconciliation ani cɛfɔ ni kanbɛn ka bɛnko la ko o lakɔrɔya entre l'armée et le peuple. jamanadenw ani u ka sɔrɔdasiw cɛ La restauration de la confiance entre ka l'armée danaya et son peuple. lakɔrɔya ka danaya lasegin sɔrɔdasiw C'est à partir de cela que nous pouvons ensemble ani jamanadenw cɛ n'o kɛra bɛɛ o tuma an na se ka labɛncogo kura sɔrɔ bâtir quelque chose ka qui se va ka être fɛn dilan fɛn minnu ye enfin salutaire n'a bɛna kɛ kunnajiya ye n'a bɛna kɛ wasa ye pour l'avenir du Mali. Mali sini bɛ se ka ladilancogo kura min na. Vous ne vous êtes pas vraiment exprimé sur le coup d'État du 18 août dernier. Est-ce que... e yɛrɛ i ma dantigɛli foyi kɛ fangafiri min n'a kɛra o to kalo tile 18 tɛmɛnen. que c'était une erreur ou est-ce qu'il fallait faire partir Ibrahim Boubacar Keïta? Yala fili de y'a kɛ wa wala e yɛrɛ kɔni fɛ Ibrahim Boubacar Keïta tun kan ka gɛn ka bɔ fanga na de. Quels que soient les moyens. A mana kɛ cogo o cogo a ka bɔ fanga na o de tun ye laɲini ye e fɛ wa. Ben écoutez, moi je ne parlerai pas d'erreur ou de coup d'État. Ne tɛna n ka kuma kɛ fili ye wala jamana firi wale ye ne tɛna kuma kɛ o ye. Le coup d'État était fait, c'est fait. Jamana in yɛrɛ fanga kɔni firila a banna o a waleyara ka ban. Aujourd'hui, c'est derrière nous. An kɔni o ba anw kɔfɛ de anw tɛmɛn'o kan ka ban. L'essentiel, c'est de se mettre ensemble An aujourd'hui. bɛ don min na i ko bi an ka hami kan ka kɛ fɛn min b'an ɲɛ an kan ka jɔrɔ n'o de ye an kan ka baara kɛ ka ɲɛsin o de ma. Pour ne plus tomber dans les erreurs passées. Cogo min fili minnu kɛra an tɛmɛna fili minnu na an kana segin o filiw kan cogo kura la tuguni. Pour cela, je fais ce manifeste. O de y'a to ne ye ne Imam Mahamudu Diko n ye n kanbɔli min kɛra ni an bɛ ka o kumaw kɛ bi. Je pense qu'il fallait le faire. Ne yɛrɛ kɔni limaniyalen don k'a tun kan ka kɛ de. Aujourd'hui, alerter l'opinion An nationale. bɛ don min na i n'a fɔ ko bi an ka jamanadenw bɛ se k'u lasɔmi cogo min na. Et voire même internationale. Hali minnu yɛrɛw ye jamana kokanmɔgɔw ye an dɛmɛbaaw ni maa minnu n'anw jɛ bɛ ko kan k'u lasɔmi ko min bɛ faso kɔnɔ. Nous sommes dans un monde changeant. An bɛ waati la waati min ye waati gɛlɛn waati kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Avec un nouvel ordre mondial qui se An dessine bɛ à l'horizon. dunuya yɛrɛ bɛ kuntilenna kura min taabolo ni taasira kura minnu kan. Nous avons des partenaires qui ont Jɛɲɔgɔnw bɛ anw labɛn Mali kɔnɔ des enjeux minnu kɛn bɛ k'an kungo ta ba la. électoraux comme nous en 2022. Awɔ hami ninnu fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin san 2022 nata ninnu ma. Il est temps que le peuple malien Waati de sera sa min ye fasodenw ye Mali fasodenw kɔni. prend son destin en main Fasodenw yɛrɛ ka kɛ u ka kow latigɛbaaw ye. et que nous-mêmes nous agissons Anw yɛrɛ minnu bɛ yen anw kana ka waleya ten sa. pour nous, par nous, Anw pour essayer yɛrɛ an yɛrɛ ye anw yɛrɛ fɛ vraiment de trouver la solution. cogo min an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni dabaliw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔgankow ni kungow la. Le calendrier Nin ko in dɔgɔdali kow la. qui a été mis en place prévoit Ni a kɛra fɛn labɛnnen ye yala o. un retour aux élections d'ici 14 mois. Yani kalo 14 wotew n'o ye jamanadenw ɲɛmɔgɔw kuntigiw olu sugandili kan ka kɛ jamanadenw fɛ. Vous avez dit dans votre première réponse E yɛrɛ ye jaabili fɔlɔ minnu kɛ i ye a fɔ olu kɔnɔ. que vous n'étiez pas favorable à des élections dans les conditions actuelles. Que E faut-il ko ko e yɛrɛ kɔni fɛla tɛ jamanadenw ka ɲɛmɔgɔw sugandi nin waati in na.
faire? Est-ce qu'il faut repousser ces élections? Yala mun de kan ka kɛ wote ninnu kan ka bɔ dɔgɔkɔrɔ de wa? Ou est-ce qu'il faut les avancer? En tout cas, vous semblez... Wala a kan ka terirw ka gɛrɛ de. Nka e yɛrɛ kɔni a b'i n'a fɔ e b'i cogo min. On sait que le calendrier mis en place n'est pas le bon. A kɛra i n'a fɔ k'u dɔgɔdalen don k'u bila cogo min. U kan ka fori waati min na a b'i n'a fɔ e yɛrɛ kɔni fɛ o tɛ waati ɲumanw de ye wa? Je ne parle pas de calendrier. Ne kɔni tɛ dɔgɔdali ko kuma f'i ye koyi ka ko dɔgɔda u kan ka kɛ waati min ne tɛna o fɔ e ye. Je parle les conditions dans lesquelles nous allons arriver à ce calendrier. Ne kɔni bɛ kumafɛn minnu kan o ye k'a fɔ an bɛ se ka se jamanadenw ka dongo ɲɛmɔ dɔgɔmɔw sugandili o kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ. C'est ces conditions-là qu'il faut changer. Ko o kɛcogo ninnu ani o dabali n'o fɛrɛ minnu bolo dalen falen ka kɛ yɛlɛma ka don o la. Le calendrier, je n'ai jamais parlé du calendrier. Ne m'a fɔ k'a fɔ a dɔgɔdali min kɛra ka dɔgɔdalen wuli ne ma deli k'o fɔ m'o fɔ koyi. Mais je pense que si on va à des élections dans cette situation, dans ces contextes. Ne yɛrɛ kɔni limaniyenen don n'an kɔni ye a ko in to nin cogo la an ka taa jamana ɲɛma sugandi an ka taa a sigi cogo la kɛcogo minnu an bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛn ni lahalaya gwɛlɛn mun na bi ne o tora sen na. Ça va être difficile. A ko n'a kɛra o kɛcogo la a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Et ça je le maintiens. Vous avez aussi... a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ wa n y'o min fɔ o de ye ne fɛla ye. Vous avez aussi dans ce manifeste proposé, j'allais dire, des services vous avez aussi dans ce manifeste... Ani fana i ye kanbɔli min kɛ o kanbɔli sɛbɛn in kɔnɔ. Proposer, j'allais dire, des services... I ye ko labɛn cogo minnu ko waleya bondason minnu n'i y'o fɔ. De médiateurs entre les groupes armés, les groupes civils... Ka laɲini cogo bɛɛ lajɛlen na cɛfɔ ni kanbɛn o kɛbaga ka se ka kɛ kɛlɛbolow ni ɲɔgɔn. Alors on sait qu'il y a une question qui agite beaucoup... An bɛ don min i n'a fɔ ko bi a dɔnnen don k'a fɔ ɲiningali dɔw bɛ au Mali, mais plus largement au Sahel. Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ nka farafina tilebiyanfan in bɛɛ fɛ Saheli jamanaw kɔnɔ. À savoir, est-ce qu'il faut discuter avec... Yala kumaɲɔgɔnya kan ka sigi avec les groupes djihadistes. Donc une kɛlɛbolo tigilama minnu bɛ ni olu ka kɛlɛ kun ye diinako ye. Très concrète, une réponse très concrète. Jabili kɛrɛnkɛrɛnnen di yan, jabili jɛlen di yan, imam. Est-ce que vous... Yala min ye imam Mahamudu Diko ye. Appelez à un dialogue avec... Yala ka fɛla de ye ka weleli kɛ ka taa kumaɲɔgɔnya ma ani sigi ka fɔ. Des leaders comme Amadou Koufa. I n'a fɔ Amadou Koufaw. Iyad Aghali. Ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ Iyad Aghali. Pour véritablement... cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Parvenir à une réconciliation... Tiɲɛ yɛrɛ la ka se ka bɛn ɲɔgɔnya bɛnko la cɛfɔ ni kanbɛn kɛ. Nationale ou est-ce jamana kɔnɔ wala. Que vous considérez comme la France... Yala fɛla i n'a fɔ Faransi. Véritablement parvenir à une réconciliation nationale ou est-ce que vous considérez, comme la France par exemple, qu'il ne faut pas parler avec ces gens-là? Mais écoutez, hey, lamé. Je ne sais pas ce que la France dit ou ce que la France est un pays souverain. Je respecte son opinion. Mais je pense qu'au Mali ici, nous sommes dans une...
installer le pays dans une guerre infinie. Yalawo, amiseka jena ichogodi kaga kele daga sigi mali dala. Kudai. Mais le bon sens ne peut pas accepter ça. Kudombaga teseka son oma, hakilimaya teson oma. C'est pour cela qu'il faut quand même à un moment donné que le peuple se mette ensemble. Wati do de la jamana kase jamana karanka wati ke wati mi aka I chesri pour dire mais qu'est-ce qu'on veut ka I yere nyininga jamana den wati sira ku yere nyininga yala aw yere dun be munde fe anga la nyini du yejume. Vous ne pouvez pas nous demander de ne pas parler avec des gens. Aw biseka aw karaba chogodi ko ani makana kuma Militairement on n'arrive pas à bout de ces gens-là. Aw deselendo kelela ka setikiya soro kanga se soro kan kele sira fe Ceux qui nous aident n'y arrivent pas. mugum be kan deme u desera u maseka nya soro. Et vous ne voulez pas qu'on parle avec eux. Aw ta fe anuka kuma yala obiseka kechogodi. Ça veut dire qu'on va rester dans une guerre Aw ko nimbe fe minjira sa anga to kelela kudai kelemi setikiya atambulu. infinie. Un peuple avec tous les défis qui nous assaillent. Aw dumbe yoromina ikobe kono gombana ambalani do fambe fe an kono gwane do kono gasira ube kacha kosobe an kono gwambe ka sebe kono gwa. Avec tous les problèmes que le Mali a aujourd'hui. Ambe dumine ikobe ni mamiye ni faso Mali laje gileya chaman badi mimbe an dalabi an la sogolendo la sago ko chaman bi. Si on doit s'installer dans une guerre infinie. Na tigera dala kele miye kele bambali kudai. Alors là, c'est la République qui est en péril. Est-ce que vous proposez donc d'être un intermédiaire entre le pouvoir malien Amadou Koufa et Iyad Akrali? Est-ce que vous avez même peut-être déjà pris des contacts en ce sens? Parce que pourquoi vous parlez seulement d'Iyad et d'Amadou Koufa? Les acteurs sont nombreux. Le problème entre les différentes communautés sont là. Qui nous assaillent. Ça, moi, ça me préoccupe plus toute autre chose. Des gens qui ont vécu ensemble pendant des millénaires, des siècles. Aujourd'hui, qui s'entendent dessus. C'est vraiment l'avenir même de la nation qui est quand les communautés composantes de cette nation s'entretuent. Il faut trouver une solution. Il faut parler avec eux au moins. Les acteurs qui sont sur le terrain. Et je pense réellement que ce n'est pas au-dessus de nos moyens. Est-ce que vous voulez le faire, vous? Yala redun ebison wala eba niye fela yewa eba fe akaketanwa. Mais moi je ne suis qu'un individu, ce n'est pas moi, c'est le peuple malien qui décidera de qui doit faire quoi. Mais il faut qu'on se mette ensemble au moins finir ça. Est-ce que vous avez un agenda caché? Est-ce que yala fendo dalendo erefe yala ekembe ka fen dola be dogodalila vous êtes imam, vous êtes almami un acteur politique de poids politique kulatikela kerengrene. Est-ce que vous avez des ambitions politiques? Yala ngania be bolo jamana kulatike bundaso wala kulatike la yala ngania do be bolo Évidemment, la question revient. Je vois que vous souriez, mais c'est une vraie question.
Ben écoutez, cette affaire d'agenda caché. Ngania Dogole, ne Digola. C'est ça qui hante tout le monde. Je le dis, je n'ai pas d'ambition. Personnel. Je ne suis pas quelqu'un de partisan. Non. Ce qui me préoccupe aujourd'hui, c'est le sort de mon peuple, de mon pays. Nga jamana denw u ka dunata nunu de hami benela yala amina ke chugudi de ce milliers de personnes qui vivent ni mabba yirika chama minumbe ni mali denw do la misère noire nu kembe ka lasugula gelea kembe ka gingi udala udesembe ukolileno sont dans des situations difficiles de bella halaya wele jugu yere de la précarité qu'on ne peut pas expliquer aujourd'hui o gelea ni mbe kime mima ma tse ka nyefo akime de gumbe ka ils n'ont pas l'eau potable, ils n'ont pas la santé, ils n'ont pas l'éducation. Il y a des milliers de villages aujourd'hui qui n'ont pas d'école, qui n'ont pas de centre de santé, qui n'ont pas d'eau potable. Quel agenda cherche-t-on? Quand on a un peuple comme ça, et on n'arrive pas vraiment à trouver une solution. Quel est l'agenda que moi je vais cacher pour... Pourquoi cacher un agenda sujet-là? Je suis un citoyen libre. Si j'ai un agenda, je n'ai pas besoin de le cacher. Ibeka, l'ancien président, vous l'aviez soutenu, puis vous l'avez critiqué, et peu avant sa chute, il vous a accusé de vouloir, je le cite, instaurer par la force une république islamique au Mali. On vous sait proche de l'Arabie saoudite. Donc une question très simple, vous parlez de manifeste islamique au Mali, on vous sait proche de l'Arabie saoudite. Donc une question très simple, vous parlez de manifeste républicain. Est-ce que vous êtes en faveur d'un État laïque au Mali? Est-ce que vous pouvez votre position à ce sujet? Pourquoi vous voulez me singulier tout le temps? Moi je fais partie d'un ensemble que le Mali. C'est le peuple malien qui décidera de ce qu'il veut. Ce n'est pas l'imam Diko qui va imposer. J'ai beaucoup de respect pour mon grand frère, l'ancien président Ibrahim Boubacar
Keita. État que j'estime beaucoup, que j'aime bien. Il a dit ce qu'il a dit, c'est sa pensée, je respecte. Sa pensée, c'est un droit pour lui de me dire. Je pense ce qu'il veut. Mais je crois qu'il me connaît mieux que beaucoup de gens. Si j'avais cet agenda, je n'étais pas obligé, moi, de transformer les mosquées en QG pour lui. Lui qui n'a pas de projet de société islamique. Alemi fere bolo dalende afe akal felate malika ke islamia ni malika teme islamia wale uka note ale hakili ne tunna farale kan koy. Mais maintenant il est libre de penser ou de discuter. Amana ke jogo bisi hakili na minu mbala no kaka ka miri jogola. Mais je veux tout simplement vous dire être ba fe ka fe min fi privilégié la ni son royai. Proche de l'Arabie Saoudite ne veut pas dire que ne ka ke Saudia fe mayenga o jamana kanunga taye o tedda luye dalumi mese ka jira. Il faut transformer le Mali pour en faire autre chose. Kamali sugu yelema kamali ba yelema ka ke jamana sugu were ayide. Que les Maliens eux-mêmes ne décident pas. Mali de yere jamana mbedda ko minga Mali de yere Mali kulatige tu yere bolo. Il faut transformer le Mali pour en faire autre chose que les Maliens eux-mêmes ne décident pas. Kamali yelema ka ke jamana sugu mi ulatigeli ungania ne wale latigeli otibo Malde yero bisika ke chugudi. Non, moi j'ai beaucoup de respect pour ce peuple malien. Ne rekoni ne Imam Mohamed Diko ne ka bonye babe nga jamana mfasuka ninga jamana deunka. C'est un grand peuple, c'est une grande nation. Je sais qu'aujourd'hui nous sommes dans des difficultés. Ba donc afo ali naye jamana baike amegele ababulambo fana jonambo kalamake. Mais nous avons les ressources. Nga kafo ko mbe dese anyere boni ngele alawa ni limaniene ndo kafwa barka bana se bana wa afanga bana. Vraiment pour pouvoir arriver à bout de ça. Amese ka anyere samaka boni ngoina chokomi asebe maldewi. Et j'aime à le dire tout le temps. Wa wati bela jelena akadiyenga fo mi hali mi ntafe kame. Tant que si on interroge le génie malien. Ni malidew nu kononjera kodoni dongo ani chesiri ni nganaya mi me malidew na. Sortira certainement la solution. Malidew na fere ni dabali soro uka gelea ni nina. Pour trouver la voie. Kasira soro sira mimbo. Dernière question, monsieur Diko. Yininga li laban ben fe Diko. Exactement, qu'est-ce que vous préconisez de façon... Yala yere konin fe e ka dabali ni ka fere e ka yi chogo yi ni très concrète, on sait que vous préconisez un dialogue, mais bon, ça ce sont des mots, mais des actes. Que vous préconisez dans les semaines, dans les mois à venir. Mais les actes que je préconise, je ne peux pas les concrétiser c'est avec le peuple malien. Ensemble que nous allons le faire. Je les partage avec le peuple malien. Le peuple malien d'apprécier. Imam Diko, merci beaucoup d'avoir répondu aux questions. France 24 depuis France 24 et merci à vous d'avoir suivi.
ce amunu ye ningo ilame ambalma woni tuye barusigi no ye nyingali kene mi no temena imam hamudiko ani francais ka kunafoni jafle bunda so ni nyonche no ye france 24 ai laydu tawye ka fo dunata nununa amina nimbaru kelen mun sigi bamanangana ga yano che hakilla ka fo imam hamudiko ye femi fo chukurbani musukurbaw aw ye famiyali soro atume nazrakane la anya yelema ka ke bamanangai hakilla ka fo filiba mansoro ala o ni fili kera kefenyi nanye barusigi ke ani imam mamudiko domi bamanangana olu fili nunu ofisika obina latle inshallah Allah kira chukurbani musukurbaw akacha alafe tumadola awye ame kosaina kafoko silijola do kwabe silijo maningakana ninje imbe nimbara ina kabile salon sungalo temene anana ke sabuye nyimgoya bunda su minzigilendo alislameya jidili la lagine nukpa mako ligi islamique ulutunye abali akabara bela jelena nafo Ismail Jabi nga atumason fieu sabu ale yereka fojogola ko dali masa ko be kambela jeleme ni almami uba fo yoro mi mako hotu gine ni lagne duguba flana ne sungalo temene ayi selijo maninga kana lagine ode senfesa aute lameli ani lajeli bake uba fo mi mako réseaux sociaux bamananga lasi kela ko bololo sanfe tabli joen kalo temene ko mi imam nafo Ismail Yabiye ani mogodo yela dogiba jebala ko kurane ba bolo doina ko atumbe nafla selu ke sungalo temene maniga kana lagine miye lagine kaw oluka dine nyimoya bunaso nuka mako ligue islamique du Guinée uka jabi teliara kosebe wa ukuku aka dabla peu ko miye nafo Ismail Jabiye fengo fembe no dine baray lagine utunye akon kabo bela jelema utunye abalo bela jelena okera kable juen kalo tletante mene ayre sigiro no yikankan tumamina kumani ye labolike afora kafo miye nafo Ismail Jabiye ko aye marialente kasilijo kawajulike hali kafo ko miye alqurani ulakali mimbeke ko ya maria tabulo aka ubarake hali miye islamia baratoye inafo ubafo minu mako cérémonie religieuse dine ka joda mimbe worola kankan aballa kanimbele jelenke ni nyangi kable wudunko fole aka nyangi atumeka waliya lagine nintle tamano mayinde la afora kafo abe anfe malikono ya kibaru ya fanga buena anfe bamakoya nafo Ismail Jabi tumamina afaso dine nyemo ya bali aka sili jo lagine alislame uka nyemo ya bunda so min sigino islame ya fela wale la malikono no ye ho conseil islamique du Mali olu ya jira ka fo ni wale ntibe kutunya nyini jamana marabaw fe uka almami ka gen ka bo Mali do goluka Mahamadou Jamutene nale ye ho conseil islamique ko nyana bolay aleko awochiendo dantigeli dokera ko conseil islamique fe ningo yinkan oluko seleseli nunun kofe sabo kolu ya akajawye bololo sanfe wa kibarwe ingoni ajatira olu fe watimi olu dantigeli ke Mali yere dine karamo almami uluka franjonga tomba nabi foma ko bureau des ulémas jamana alsame ka franjonga tomba no ho conseil islamique du Mali ulu ye la jeke ninko yinka kumbe inkofe uye ngania demanda mata ore min fo uko mi imam nafo Ismail Jabiye abe silijo ni afanka mi no ye maniga kai Mali dine nyemo uya jira kafo ko islamaya ere ben maka kan fiu jere teke nayi kafo silika ke kan worela jidin sallallahu alaihi wasallam ay silijo kamina ko silibe ke no kande mutuma ka silijo kan worela qur'ani jigna ni kami yeno te jidin sallallahu alaihi wasallam alitum silike silicho mina ko jentika nayi hali nayi asoro chendonke anga faso furuba kan usika jidi chomi uyi ko bendai nga onatabe utina sika ke islamaya ire benkera wale mununka no kanga ke kecho mununa ku kankoro soso ku jenteke noyi usrateke lami ho conseil islamique du Mali ko
olu ma jɛna ye wa b'a ɲini Mali marabaaw fɛ u ka nin cɛ in gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan wa Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi hali min yɛrɛ ye Laginɛ n'o y'a fa dugukolo ye k'a gɛnna ka bɔ yen k'a fɔ a tɛ se ka seli jɔ fiyewu. An baden alisilamɛw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen don kiramantonya na ka silamɛya foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma n'o ye kisi foli ye n'o ye hinɛ foli ye n'o ye barikada foli ye a dogolen tɛ maa la k'a fɔ Haut Conseil islamique cakɛda min sigilen don diinɛ tɔgɔ la jamana kɔnɔ n'a bɛ silamɛya kow kɔlɔsi n'a bɛ laada ɲumanw kow kɔlɔsi n'a bɛ danbew kow kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Haut Conseil islamique a sigikun ye o de ye o kama ni fɛn fɛn wulila jamana kɔnɔ min bɛ diinɛ minɛn dajɛgɛ wali min bɛ laada ɲuman minɛn dajɛgɛ wali min bɛ danbe minɛn dajɛgɛ a ka kan Haut Conseil islamique a ka wuli ka laseli kɛ o la ka silamɛw bila siratigɛ jɛlen kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ nin wagati laban ninnu na an baden dɔ bɔra Laginɛ min tɔgɔ ye k'a fɔ Ismail Jabi min nalen bɛ n'a ko k'a fɔ seli bɛ se ka kɛ kan bɛɛ lajɛlen na a nana n'o fitinɛ kuma min ye a nana n'o dabaliban kuma min ye a nana ni o kuma min ye ni gafew t'a si dɔn diinɛ gafew o tuma Haut Conseil islamique y'a yira fɔ ka wuli ka jɔ kɛ o ko la bureau min bɛ Haut Conseil islamique kɔnɔ n'a ɲɛsinnen bɛ nin dɔnni ko ninnu ma n'o ye bureau des ulémas ye olu de ka ko ye nin ko façon ninnu ye o tuma kɔrɔfɔ taara k'a di u ma masa Taala ye mun fɔ nin ko sugu in kan kira ye mun fɔ nin kan sallallahu alayhi wa sallam an ka dɔnnikɛlaw ye mun fɔ nin kan kabi silamɛya lawalila fɔ k'a se bi ma nin ko in kan ka kunbɛn cogo min adamadenw ka kan ka faamu cogo min na k'a fɔ nin ye kuma kolon ye k'a fɔ nin ye wale kolon ye k'a fɔ nin ye ko ye silamɛya t'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye laada ɲumanw t'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye danbe fana tɛ a dɔn o kungun n'o ɲɛɲɛ tɔmɔni bɛɛ lajɛlen bɛ cakɛda min bolo Haut Conseil kɔnɔ o ye bureau des ulémas ye ko in taara k'a di u ma u ye sigi kɛ a la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a la o kumaw bɔra ni fɛn min ye u ka sigi bɔra ni fɛn min ye ni Ala ta ni kira ta min ye sallallahu alayhi wa sallam ni jamana basigila min ye o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɔrɔfɔ ye o kungun dɔ ɲɛɲɛ an bɛ kɔrɔfɔ sɛmɛ an balimakɛ n'an baarakɛ ɲɔgɔn na an ka alimami na Dr Saïd Sela a ka dɔn o kuma kɔnɔ ka jama k'u kunnafoni ka jama k'u bilasira maninfinw ka dɔn nin kojuguba in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ nin kokolonba in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ nin diinɛ tiɲɛ ko in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ ani mun ka kan ka ta ka ɲɛfɔ Ismaila Jabi ni k'a sɛgɛrɛ jamana in kɔnɔ ya nin ko in na Haut Conseil islamique bɛɛ lajɛlen ka déclaration kɔnɔ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd silamɛw nin ye diina kunnafoni ye n'o ye fatuwa ye ani laseli ka bɔ dɔnnibagaw ka jɛkulu min bɛ Haut Conseil kɔnɔna na Mali la yan nɔ ka bɛn kiri ma n'o ye ka seli kɛ kan wɛrɛ min tɛ arabukan ye ani o wale kɛbaaw o kiri ka kan ka kɛ fɛn min ye ka bɛn nin ma dɔnnibagaw ka jɛkulu min n'o bɛ Haut Conseil kɔnɔna na o de ye jɛkulu ye min bɛ kiri kɛ diina kow la ka faranfasiya kɛ u la Haut Conseil kɔnɔna na o jɛkulu min ni maa 80 o de bɛ a la dɔnnibagaw la cɛw b'u la musow b'u la minnu taara ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o jɛkulu in ka bɛn nin ma u ye sigi dɔ kɛ sigi in kɛra an filɛ farafin kalo min na o tile 27 ka bɛn alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka hijira san 1442 n'o bɛnna février kalo in o tile 9 a kɛra Haut Conseil ka jabala la fɛn min ye ka seli kɛ kan wɛrɛ la min tɛ arabukan ye komi n ko a n'a ɲɔgɔnna ani nin wale kɛbagaw ka bɛn kibaruya minnu cɛrina jamana kɔnɔ ka ɲɛsin maa min tɔgɔ ye nanfɔ Ismaila Jabi n'ale nana Mali la nin waati ninnu na ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamana la n'o ye Laginɛ ye ka tila ka jama fara ɲɔgɔn kan ka seli nin ko kan ye misiri dɔ la a kɛlen ko ka bali nin na Laginɛ jamana kan hakililaw falen ka daliluw lajɛ jɛkulu bɔra ni diina kunnafoni min ani laseli min ye o de filɛ nin ye a fɔlɔ
folo seli min n'o ko de dɔn o ye silamɛ bɛ min kɛ batu sira fɛ biriliw bɛ o la sujudu bɛ o la kuranna kalan bɛ o la a farida ani a nafila o seli o de ko dɔn nka fɛn min ye ala wele ni ala deli min tɛ o kɔnɔna ye an kan to ma o bɛ se ka kɛ kan bɛɛ lajɛlen na a filanan silamɛya ka dɔnnibagaw kabini gale u y'a yira ko seli min n'o kofɔra k'o tɛ kɛ ni kan wɛrɛ ye min tɛ arabukan ye a bɛ arabukan kɔnɔna de la hali arabukan yɛrɛ dama tɛ de kuma minnu n'olu fɔra fo de kan ka fɔ f'a ka bɛn olu de ma o de kama o y'a yira k'a fɔ an bɛ don sali la ni min ye ni o ye Allahu akbar an bɛ segin a kan fo cogo wɛrɛ min bɛ o la arabukan na k'a fɔ Allahu a'zam k'a fɔ k'o tɛ ɲa o dalilu caman de bɛ o la o dalilu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ alakira ka kumakan n'a ka yamarikan sallallahu alaihi wa sallam ko a ye seli komi a ye ɲɛ bɛ seli cogoya min na n'o kɛra alakira ka kumakan ye dɔnnibagaw taara nin kan Allahu subhanahu wa ta'ala dun ye kangarimada kɛ an ye surat nisa kɔnɔna na ko alakira sallallahu alaihi wa sallam ni maa min ye o fɔngɔ ɲɔgɔnya kana ani tiɲɛ bangenen kɔ i ye ka sira ta min tɛ silamɛ jamaw mumini jamaw ka sira ye i ye sira min ta ala b'i ɲɛsin o ma o bɛ se ka a tigi lase o tasuma jenini ma ni o ye laban kojugu ala k'an kisi ka bɔ o ma a sabanan nin babu in na mɔgɔ bɛ se k'a ye k'a fɔ silamɛya dɔnnibagaba dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Abu Hanifa ala ma hinɛ ala ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen Abu Hanifa kuma min bɛ se ka sɔrɔ k'a fɔ ko ale y'a daga ko seli ka kɛ ni farisi kan ye dɔnnibagaw y'a yira a yɛrɛ ka kalandenw n'a ka taabolo maaw k'a fɔ nin kuma in k'a y'a bila k'a ma to a kan o kɔfɛ fana o ye kuma min ye silamɛw fana ma baara kɛ ni a ye tariku kɔnɔ o de kama i b'a ye jamakulu minnu donna silamɛya la ni arabu tɛ farisiw bɛ o la turukiw bɛ o la indiw bɛ o la habashaw bɛ o la hausaw bɛ o la i b'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ seli ni seli cogo ye fɛn minnu bɛ fɔ seli la ni olu ye minnu bɔra alakira sallallahu alaihi wasallam arabukan in na u bɛ kuranna de fana kala arabukan fana de la komi a jiginna alakira kan cogoya min na sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka kanw bɛ yen a naaninan fana min filɛ nin ye n'o bɛ kalan seli la walima kuranna min n'an b'a kalan batu kama o ye min jiginna alakira kan sallallahu alaihi wasallam larabukan in na komi ala y'a laɲini cogoya min na nka min bɛ bayɛlɛma ka taa kan wɛrɛ la o ye bayɛlɛmali ani kɔrɔfɔli de ye o bɛ maaw nafa u ka kalan na mun kosɔn u ka waaju ni a ye u ka faamuya sɔrɔ a la nka batu sira fɛ o ye don in de ye a duurunan dɔnnibagaw ka nin jɛkulu ye hɔkɔntayi kɔnɔna na an ka kanw anw fɛ yan nɔ nko walima min tɛ ko ye kan wɛrɛ ninnu u ka sankɔrɔta u ka fanga sɔrɔ o y'u ka laɲini ye mun kosɔn an fana ka kanw ka sira sɔrɔ ka fanga sɔrɔ komi diɲɛ kan wɛrɛw fana ye fanga sɔrɔ cogoya min na nka o kan ninnu lapasali o ni nin waleya min filɛ nin ye k'a fɔ ka seli yɛlɛma kan dɔ la min tɛ arabukan ye komi nko k'a fɔ olu tɛ ɲɔgɔn ka sira la a wɔɔrɔnan dɔnnibagaw ka jɛkulu n'o ye conférence nationale des ulémas ye o conseil kɔnɔna na u bɛ a yira k'a fɔ silamɛ jamanaw silamɛw afiriki kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyɛma u ka kanw u sera k'u sankɔrɔta k'a sɔrɔ u ma taa nin sira in fɛ n'o ye ka seli yɛlɛma k'a kɛ kan wɛrɛ la ko misaliya la Éthiopie yen nɔ kan min n'a bɛ fɔ n'a bɛ sɛbɛn a bɛ hali u ka avion kan n'o ye amhariya ye hausa o bɛ Niger a n'a kɛrɛfɛ jamanaw a jama ka ca swahili o bɛ afiriki kɔrɔyan fan fɛ nin kan ninnu fɔbagaw a silamɛw a bɛɛ lajɛlen u y'u ka kanw sankɔrɔta nka u ka seli bɛ kɛ ni kuranna jiginna ni kan min ye a wolonfilanan dɔnnibagaw ka jɛkulu u ko u ye lajɛli kɛ lajinɛ jamana u ka cakɛda min n'a ɲɛsinnen bɛ diina ko ma lajinɛ yen nɔ n'o ye u ka secrétaire général des affaires religieuses lajinɛ yen nɔ n'a dulɔnnen bɛ u ka misiriso la u ye lajɛli kɛ olu ye kiiri min bɔ n'o kiiri bɔra salon k'a yira k'a fɔ cɛ min filɛ nin ye n'o ye nanfɔ Ismaila Jaabi ye k'a balilen bɛ ka seli ni jama ye misiriw la walima hali ni misiriw ye lajinɛ fan bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn a ka kɛwaleya in a bɛ na ni fitina min ye u y'o lajɛ k'a fɔ o ye kiiri ɲuman ye o ye taabolo ɲuman ye a seginna dɔnnibagaw ka jɛkulu ka bɛn nin ko in ma u bɛ silamɛ jɛkuluw bɛɛ lajɛlen wele ani ko lapasa tɔnw sabu ninnu b'u dulon o de la nko lapasa tɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka nin hakilina in k'a kɛlɛ a kana sira sɔrɔ an ka jamana in na a kɔnɔntɔnna dɔnnibagaw ka jɛkulu haut conseil kɔnɔna na u ko u bɛ minisiriso wele an ka jamana in na min ɲɛsinnen bɛ diina ani batukow ma u ka fɛɛrɛ kɛ ka dabali kɛ mali ka gouvernement hukumu kɔnɔna na nin jɛkuluni min nana u ka baara in bɛ bali cogoya min na jamana in kɔnɔ o cɛ min nana ni ko in yɛrɛ ye n'o de ye nanfɔ Ismaila Jaabi ye k'a lajɛ k'a labɔ jamana kɔnɔ mun kosɔn fitina k'o baabu datugu mun kosɔn gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ dɔ kana na fara o ka fana kan a ka labɔ jamana kɔnɔ ka bɛn a ka kɛwale in ma a tan na dɔnnibagaw ka jɛkulu k'u bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ nin ko n'a ɲɔgɔnna ninnu n'olu kɛra
ako kana ke akana kumbe ni keleye ani ningeleya baaraw ye u k'a lajɛ de dɔnnibagaw mana bilasirali kɛ ni fɛn min ye u ka tugu o ko a kana kɛ ni kɛlɛ ye ani woyo ye a laban kunnafoni sira fɛ komi a yɛrɛ kɛra cogoya min na jaw la ani kumakanw na cɛ in ka nali jamana kɔnɔ Haut Conseil islamique a ɲɛma n'o ye bi a Sheikh Usman Sharif Madani Haidara ye a y'a fɔ k'a fɔ nin cɛ in ka nali jamana kɔnɔ a ma kɛ ale ka weleli ye a ma kɛ ni a ka dɔnniya fana ye hali a taara bɔ ale ye a kun t'a dɔn maa min don tigitigi a ka seli ale ka misiri in fana la k'a ma kɛ ni a ka dɔnniya ye o ye kunnafoni ye ka bɛn ko ninnu jaw u bɔra cogoya min na an balima alisilamɛw Mali kɔnɔ laseli min n'o ko labɛnna dɔnnibagaw fɛ o de ye nin ye lɔnnikɛlaw ka bureauba a ye a ka baara kɛ ala ka kiti kɔnɔ ala ye mun ɲin'a fɛ ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum ala ko an ka ale ala bato an ka ciden Muhammad la bato an ye mun kɛ ɲɛmɔgɔ ye diinɛ ko la n'u ye min fɔ an ka la bato fana ye ala la batoli dɔ de an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصحبه اجمعين اللهم انصر الدين وانصر من نصر الدين واجعلنا من انصار دينك المخلصين واخذل من خذل المسلمين امين يا رب العالمين اللهم وحد كلمة المسلمين ووحد كلمة علمائهم وجميع المؤمنين اللهم اطفئ نيران الفتن عن بلادنا وعن ديارنا وعن جميع بلاد المسلمين ببركة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ay Haut Conseil islamique du Mali no Mali asame ka faranyonga antomba kulumi no ni jamana marabaw u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn bɛ n'o bɛ tali kɛ diinɛ ko kan faso Mali kɔnɔ yan silamɛya n'o ye Mali silamɛw ye u ka jɔda n'u ka jiniyɔrɔfin ani u fɛ la u bɛ se ka lakodɔn faso marabaw fɛ cogo min nin de y'o tɔn ye nin cɛ min ni a balila n'a tun nana seli Mali dugukolo kan Laginɛ olu yɛrɛ ka jamana ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don diinɛ ko la Laginɛ olu tun ye nin cɛ in bali a ka seli jɔ Laginɛ misiriw kɔnɔ Laginɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nafɔ Ismail Jaabi a tun y'i mada fo kana se juillet kalo san 2020 na a ye seliw jɔ Manikakan na a welela fanga ka cɛsigiw fɛ k'a minɛ k'a lasago a n'a fɛmɔgɔ dɔw a manguyali min kɛra a fa dugukolo kan a bɛ waatinin bɔ bi k'a tun nan bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ furancɛnin bɔ k'a tun ye seliw yɛrɛw jɔli daminɛ o de senfɛ sa a dɔnna Mali asilamɛw ka faraɲɔgɔnkan ni jɛɲɔgɔnya bundasoba in Haut Conseil islamique du Mali olu bɔra kalama tuma min na u sɔrɔla k'a ɲini Mali marabaw fɛ u ka nin cɛ in bɔ Mali dugukolo kan yala nin cɛ in a nana nacogo jumɛn na a donna fa dugukolo kan ni ŋaniya jumɛn ye ɲininkali ninnu jaabiliw ka gɛlɛn kosɛbɛ olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu y'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u ni Laginɛ alimami bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min u ma se ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ porofilatigɛ la yala nin cɛ in dun a donna anw fɛ Mali kɔnɔ ni laɲini jumɛn ye a nana n'a yɛrɛ ye wa yala a welela de sa wa n b'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o kunpan bɛ aw la kosɛbɛ nka aw yɛrɛ ye Haut Conseil islamique a y'u ka dantigɛli kuma mɛn sabu kuma in a ye labɔli kɛ ko nin cɛ in yera Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛmɔgɔw ka misiri kɔnɔ n'o ye Usman Sharif Madani Haidara ye yala Sheikh Usman Sharif Madani Haidara ale de ye cɛ in wele wa ale ka welekan de sera ma wa a ye yan lasɔrɔ cogo jumɛn yala cogo di a sera ka seli jɔ Sharifkɛ ka misiri kɔnɔ cogo min aw ni anw bɛ se ka bɔ kunpanna anw yɛrɛw fana ma se ka cɛ in lasɔrɔ sabu an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko a bɛ a fa jamana kan a fa dugu kɔnɔ n'o ye kankan ye nka an bɛ se ka ɲɛfɔli cogo sɔrɔ cogo di cogo min na nin cɛ in nana anw fɛ Mali kɔnɔ yan wele bilara ma wa a nana a yɛrɛ ma wa o jaabi laseli bondaso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Renouveau TV olu ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ bɛ yen n'o ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ale ɲininkali min kɛra barosigiba dɔ fɛ Renouveau TV la o ye jaabiliw di tuma dɔ la n'o lamɛnna aw fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ sabu bɛɛ lajɛlen sigi bɛ o kibaruya ninnu de faamuya sɔrɔ an ka o barosigi in lamɛn. Laginɛ ka alimami dɔ ka tariku dɔ min tɔgɔ ye k'a fɔ ko Nafo Ismail Jaabi yɛrɛ a lakodɔnna
nin ko na san 2019 de ti sungalo wakati bololo sanfɛ a yera ka fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ n'a ka jama bɛ u ka seli bɛɛ lajɛlen kɛ nko kan de la u b'a kɛ nko de la nko ye sɛbɛnni min kɛra manden jamanaw kan ni a sɛbɛnni yɛrɛ lakodɔnnen don u bɛ ka baara k'a kan mɔgɔ caman bɛ a kɔnɔ hali Mali kɔnɔ yan a yakubalen don o nko cɛ bɛ seli kɛ nko de la san 2019 de en plus de bololo sanfɛ laginɛkaw ka télé dɔ bɛ o de taara reportage kan u bɛ seli de kɛ nko kan na seli daminɛ fo k'a ban kabi seli weleli ka seli jɔ ka u ka arakan fɔlɔw kalan ka filananw kalan a bɛɛ kɛ nko min n'a bɛ mandenka kan na mandenka kan an fɛn o fɛn Côte d'Ivoire Burkina Mali Guinée Sierra Leone an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ langage min na u bɛ seli kɛ o de la 2019 nin kɛlen wagati min la Guinée a reportage ni fɛnw kɛlen a kan la Guinée Haut Conseil islamique olu ye réunion kɛ a ko kan olu y'a décider comme quoi ko k'a sen bɔ alimamiya la a interdit la ka alimamiya kɛ 2019 a continuera o cogoya la ten tɔ mɔgɔw m'a kibaruya dɔn 2020 camancɛ yan fanw fɛ a nana ye bɔlɔlɔ sanfɛ tuguni nka u tun bɛ k'o kɛ so dɔ kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a n'a a ka jɛɲɔgɔn continuera o ka seli in fɛ o de kɛlen min kɛ kankan ni a sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen don yen ma o préfet n'a ka mɔgɔ o ye mɔgɔ bila ka taa minɛ a ye kalo 3 ɲɔgɔnna kɛ kaso la o hukumu kɔnɔ nafɔ Ismaël Jabi de ko don ani a nɔfɛ mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna taara minnu sɔrɔ ko in na u y'olu minɛ kelen ka kalo 3 kɛ finalement mɔgɔw kuman'u ni ɲɔgɔn cɛ ala bilalen hakili la o ye dɔ fara Jabi alimami Jabi ka jama kan fo hakili la fana ni a continuera k'a ka seli n'a ka fɛnw kɛ parce que wagati caman i b'a ka seli caman ye bɔlɔlɔ sanfɛ préfet ka minɛli kɔfɛ a kɔ jama bonyana ka n'a kɛ a bɛ hali wajuliw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ tɔw b'a kɛ a bɛ faamuyali fana kɛ a yɛrɛ ka video la a b'i kanto k'a fɔ ko a bɛna wuli ka se manden jamanaw bɛɛ lajɛlen kan u ka concept ye min ye k'u ka taa ɲɛfɔ mɔgɔw ye o jamana fɔlɔ de kɛra Mali ye Imam Jabi ko karamɔgɔ donna Bamakɔ yan nɔ le 2 février tɛmɛnen a y'a jɛya a ka video kɔnɔ k'a fɔ ko a kanubaga dɔw de bɛ Mali la minnu y'a wele k'a ka daminɛ Mali la a nalen Mali la a ye audience a yɛrɛ y'a jɛya ale de ye audience ɲini Cherif Ousmane Madani Aïdara k'a bɛ fɛ ka taa Cherif Ousmane Madani Aïdara lajɛ mais a m'a fɔ k'a bɛ fɛ ka taa Haut Conseil islamique président la k'o ye Cherif Ousmane Madani Aïdara de k'o de hukumu kɔnɔ k'a ka di ale ni Cherif Ousmane Madani Aïdara ka ɲɔgɔn ye laɲini kɛra le 3 février a yɛrɛ ka fɔ la parce que a ye video kɛ ko in a yɛrɛ ka fɔ la le 3 février Cherif Ousmane Madani Aïdara y'a banni ye audience accordé a ye mais olu sera Aïdara ka yɔrɔ la 16h20 ninnu ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ Aïdara ni mɔgɔ wɛrɛ u bɛ entretien na olu ye laɲini kɛ ko n'o y'a sɔrɔ k'u bɛ se ka seli a fɔra k'u ka taa seli misiri kɔnɔ olu ye u ka lanzara seli kɛ Aïdara ka misiri kɔnɔ normalement ko mais ko Aïdara ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ misiri kɔnɔ ko k'olu ma aw bɛ nin seli min na tantɔ ko aw bɛ se k'a kɛ k'aw kan kɔrɔtan k'a tɛ jɔko 2 seli ko k'aw kan kɔrɔtan ale de ka fɔ la k'u y'o jɔko 2 kɛ ale ka mɔgɔ dɔ y'o filmer Aïdara ka misiri kɔnɔ ale ka mɔgɔ dɔ y'o filmer u y'u kan kɔrɔtan ni o ye kan ko kalan kɛ o de la a yera bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko u selila Aïdara ka misiri kɔnɔ n'u kan ko kalan k'a fɔ ko Aïdara ye olu yamaruya k'u kana seli ko kalan na ou bien u ye jama de la seli ko kalan na Aïdara ka ayi olu n'a sɔrɔ maa tɔw tilala seli nka olu y'u yɛrɛ dama seli kɛ k'a kɛ normalement ko nka k'olu tilalen o la olu ye jɔko 2 wɛrɛ de seli yen nɔ u ye min kan kɔrɔtan ni o bilala bɔlɔlɔ sanfɛ o bɔlen kɔ yen nɔ u ni Aïdara ye ɲɔgɔn ye u y'u nakun fɔ fɛnw bɛɛ u ye kuleni yɛlɛnw kɛ olu yɛrɛ natɔ la i n'a fɔ farafinna a bɛ kɛ cogo min u nana ko kuranɛ dɔ sama Aïdara ma u nana u ye sinko mina a b'a fɔ ko sinko mina u nana olu di Aïdara ma ko Aïdara yɛrɛ ye kulon ja olu bolo ko Aïdara denkɛ ye 40,000 di u ma u bɔra o la ka taa le 2 le 3 u ni Aïdara ye ɲɔgɔn ye le 4 le 5 u bɔra Bamakɔ yan le 6 Haut Conseil islamique mɔgɔw ye sɛbɛnfura bɔ k'a ɲini ministre min ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni batoko ma ko ka nafo Ismaël Jabi gɛn ka bɔ Mali la nafo Ismaël Jabi ka fɔ la ko o sɛbɛnfura bɔra wagati min k'o y'a sɔrɔ k'ale tɛ Bamakɔ yan nɔ k'ale bɛ kan kan gɛlɛya ye min ye min fɔra o ye k'a fɔ ko Aïdara de ye ale wele k'a kana séjour la ko kuma tɛ tiɲɛ. Kulubali i jitala tɔw bɛ labɛn